أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم أمي ألفوكا برغدا كسولي تشيا آمنة دينكا محمد رسول الله كسيني نما أبانا سودنوي أنفلي بقى بلا جيلين فو نسيلكي ناني كانالا مو بين كيبي شرفولا تيفي كانالا كدو أن ديما يفلي نوغاتينا أنا فولي بي أوي أما فو أو بسم الله أو كا إميسيون كنكا وكوفي foli ni tanni an b'a tengu an fa la ni u ye a Seyid Usman Sherif Madani Haidara a n'a ka denbaya n'a kanubaga bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u ye o kɔfɛ bi an ye wele bila mɔgɔ min ma o ye an balimamuso ye n'o ye Madame Sangare Sira Kɔnte n'ale délégué médical ye ayiwa a bɛ association fana caman kɔnɔ o tuma an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ Gujama Guja i ni wula Sira Kɔnte i ni wula nse Matu somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ nse denbaya dun baasi foyi tɛ i yɛrɛ nse bisimila kɛnɛ kɔnɔna la folikan b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma a diyara n ye n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma aw minnu kɛra sababu ye k'an invité yan donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o bɔra yen nɔ n ka foli bɛ se an fa ma mun ye Usman Sherif Madani Haidara ye n ka foli belebeleba b'a yɛrɛ yɔrɔ n bɛ foli lase mɔgɔ fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ n ka foli bɛ se n lajɛ jama bɛɛ lajɛlen fana ma ayiwa a diyara u bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ fana fo k'i waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ fana b'i fo dante foli min na sabula kabini n ye wele bila i ma fo kana se sisan ma n ma gɛlɛya sɔrɔ wele in kɔnɔna la o tuma ni mɔgɔ ye bonyala segin ma a ka kan i k'a waleɲuman dɔn n yɛrɛ b'i fo dante foli min na ayiwa o kɔfɛ Sira an ye wele bi an bɛna masala fɛn min kan ale fana ye fɛn ye min ni a bɛ diɲɛ seleke naani kan n'a bɛɛ lajɛlen bi n'o ye octobre rose ye mois sacré pour la sensibilisation et l'information des femmes ayiwa octobre rose ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min talen bɛ ka di musolakaw bɛɛ lajɛlen ma walasa ka kunnafoni ani ka lafaamuyali ta k'a di muso kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma donc o hukumu kama an ye wele bila i ma sabula i fana ka baara o ɲɛsinin bɛ o n'a ɲɔgɔnnaw caman ma ayiwa ɲininkali diyara n ye n bɛ segin k'i fo i ka ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ bon yanni k'i ka ɲininkali jaabi Matu n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka se Jeune Chambre Internationale ma Jeune Chambre Internationale bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan Jeune Chambre Internationale Kalaban précisément n bɛ a président fo n'o ye Seydou Ibrahim Mayiga ye donc n'i y'a ye ne ye yan sɔrɔ bi ala ni Jeune Chambre sababu donc i bɛ ka kuma thème min kan n'o ye octobre rose ye an ye nin formation ni nin yiracogo ɲuman bɛɛ sɔrɔ Jeune Chambre ka formation de kɔnɔna la Jeune Chambre de ye anw labɔ nin ko ninnu bɛɛ kalama fo ka na se niveau la an yɛrɛ tɛ niveau min dan dɔn donc u ka foli bɛ yan donc n'o bɔra yen i ka question jaabi octobre rose a tɛ fan kelen i yɛrɛ ka kuma a bɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen na mais ni ko fɛn na bɛɛ b'i tɛgɛ da i kunta de la donc anw bɛ kuma Mali kɔnɔ yan nɔ min ye laseli ye k'a lase musow ma donc n'an b'a fɔ a ma ko sensibilisation donc an ka baara baselen bɛ o de kan comme n y'a f'i ye cogo min na Jeune Chambre y'an formé sensibilisation na non seulement i bɛ ka thème fɔ octobre rose dɔrɔn tɛ an ka laseli bɛ se fɛn caman ma dɔw bɛ kɛnɛya kɔnɔna la a dɔw bɛ sigida kɔnɔna la n'o ye saniya ye donc a dɔw bɛ laseli kɛ denmisɛnnin yatimɛtɔw an bɛ olu fana dɛmɛ an bɛ ɲɛfɔli kɛ olu fana ka kow la donc an ka bolofaraw ka ca mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka thème ye bi octobre rose de donc n bɛ n basé o kan donc octobre rose ye
kalo ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen na bon anw ka baara ye min ye octobre rose la anw bɛ ɲɛfɔli de kɛ ka kunnafoli lase ka kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw ye k'u bilasira k'u la faamuyaliko ɲuman na u bɛ se ka faamuyali ɲuman yɛrɛ sɔrɔ cogo min na min b'u la taasira fɛ u kan ka taasira minnu fɛ a yɛrɛ a kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se togodala musow de ma bon a bɛ duguba kɔnɔ an b'a kɛ duguba kɔnɔ cogo min na an b'a kɛ togodaw la ten bon togoda ta o fana ka gɛlɛn ani ni duguba ta ye sinon muso bɛɛ de dama ka kan an ka ɲɛfɔli ninnu na mais togodala musow ta o ma nɔgɔn parce que o dépendant don mɔgɔw sigiyɔrɔw tɛ kelen ye mɔgɔw ka kow kɛcogow tɛ kelen ye donc o ye togodala musow ta ye fɛn caman bɛ yen nɔ olu tɛ bɔ a kalama donc an bɛ wuli kuma dɔw la ka se olu fana ma ka ɲɛfɔli kɛ u ye donc octobre rose fana kan awɔ ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ye bilasiralikan min ɲɛfɔli min k'an ye sisan octobre rose yɛrɛ ale ye fɛn min ye na awɔ an ye faamuyali sɔrɔ la bari mɔgɔ caman bɛ yen octobre rose an b'a fɔ anw tɛ a dɔn kosɛbɛ awɔ mɔgɔ min t'a dɔn o bɛ sɔn ka caya dɔɔni awɔ donc nin bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara a dɔnbaga jama kan awɔ ayiwa o hukumu kɔnɔna la i bɔra sisan nɔ k'a yira an na octobre rose a ka laɲini ye min ye aw yɛrɛ ka baara ye min ye a kɔnɔ awɔ o kuma octobre rose n y'a f'i anw tɛ a dɔn a yɛrɛ sɔrɔla cogo di octobre rose nana cogo di ok ɲininkali diyara n ye octobre rose nana a bɔra jamana wɛrɛw de kɔnɔ ka na anw mali kɔnɔ yan n y'a f'i ye cogo min a bɛ laseli kɛ jamana bɛɛ la a bɛ faransi a bɛ ameriki a b'an ka sous région na i n'a fɔ a bɛ fan bɛɛ quoi donc bɛɛ n'i ka sensibilisation kɛcogo de don bɛɛ b'i ka sensibilisation kɛ i ta kɛcogo la donc anw fɛ yen yan an kɔni b'an ka sensibilisation kɛ ka a ɲɛsin musow ma u ka faamuyali yɛrɛ de sɔrɔ u bɛ tagabolo min na ani u bɛ taa fan min fɛ k'u hakili sigi ka a ɲini k'a dɔn u bɛ min kɔnɔ ani u bɛ min fɛ u ka laɲini ye mun ye donc na an y'o dɔn an bɛ se k'u bilasira ni an hakilina min ye donc an b'u bilasira n'o ye awɔ bon n bɛ segin ka question in kan a bɛ komi i m'an ka question in faamuya kosɛbɛ awɔ n bɛ fɛ k'a fɔ de quel est l'historique d'octobre rose ok n y'a faamuya octobre rose historique ye a nacogo donc octobre rose nacogo a nana sababu dɔ de fɛ donc sababu min bɛɛ b'a kɛ i ka faamuyali bɛɛ ka faamuyali ye kelen ye mais bɛɛ ta kɛcogo tɛ kelen ye bɛɛ ka sensibilisation ça dépend dɔw bɛ sensibilisation kɛ radio la dɔw b'a kɛ da ni da dɔw b'a kɛ duw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw b'a kɛ sigidaw la donc a nacogo bɛɛ b'a faamuya cogo min na i b'i ka sensibilisation kɛ ten de donc octobre rose nacogo ye a bɔra jamana kɔ kan de ka se anw ma yan donc an y'a faamuya cogo min na an fana bɛ ka a labaara ten ok an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa i bɔra sisan ka a yira an na ka fɔ octobre rose sensibilisation de don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka an balimamusow k'u bilasira k'u la sensibiliser u ka se k'u hakili t'u yɛrɛ la cogo min na walasa u bɛ se ka kisi kɔlɔlɔ dɔw ma i n'a fɔ o kɔlɔlɔ ninnu y'a yira k'a fɔ aw ka baaraw kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ mais octobre rose ta ye i n'a fɔ bana n'a a nasiraw n'o ye cancer du col ninnu ni cancer du sein ninnu ye donc ka se ka musow la sensibiliser u ka se ka u yɛrɛ kisi u n'a ɲɔgɔnnaw ma ani u bɛ se k'u yɛrɛ ka kɔlɔsili sabati cogo min na walasa u bɛ kɛnɛya sɔrɔ voilà donc sensibilisation don o sensibilisation in kɔnɔna la i y'a yira k'a fɔ ko aw ka fɛn ɲɛsinin don baara ɲɛsinin don kɛrɛnkɛrɛnnenya la togodala musow ma yali aw bɛ ka mɔgɔw de bɛ wuli ka se togodala wa ou bien aw bɛ togodala musow ka sensibilisation kɛ cogo di ok o ɲininkali fana diyara n ye n'an bɛ togodala musow sensibiliser an bɛ wuli de an bɛ s'u ma
an bɛ s'u ma parce que u ka laɲini tɛ fɛn kelen ye ni sera olu ma i bɛ taa sɔrɔ fɛn caman bɛ yen min b'u jɛ donc u n'u ka kow kɛcogo de don mais an bɛ s'u ma an b'u ɲininka olu yɛrɛ bɛ cogo min na fɔlɔ donc n'an y'o dɔn an kan ka se k'u sensibiliser sensi min fɛ an b'u sensibiliser o fɛ surtout octobre rose ta an bɛ ɲɛfɔli k'u ye k'u lafaamuya ka tila ka u bila u ka ɲininkali tengu an na n'u ma faamuyali min kɛ an bɛ se k'u bilasira cogo min na saniya yɛrɛ kɔnɔna la ka taa yɛrɛ minɛ kɔnɔna la i bɛ se k'i yɛrɛ saniya k'i ka santé kɔlɔsi cogoya min na ya kɛnɛya kɔlɔsi cogoya min na donc an bɛ o siraw yira u la k'u bila sira ɲumanw kan ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin baara ninnu an b'a dɔn baara ɲɔgɔn tɛ surtout musow fɛ baara jango kuma tɛ tuguda musow ka baara ma n'i y'o jateminɛ olu bɛ fɛn fɛn na cɛsiri dan don sabula olu ka baara fanba bɛɛ ye baara kolo girinw ye ayiwa baara in kɔnɔna la yali a ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la awɔ Matu i b'a dɔn diɲɛlatigɛ ko o ko n'i b'a la gɛlɛya b'a la cogo min na nɔgɔya fana b'a la ten n'i y'a mɛn gɛlɛya dɔrɔn gɛlɛya bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ nɔgɔya bɛ fɔ yen donc gɛlɛya min n'an b'a sɔrɔ a la o bɛ se ka kɛ an yɛrɛ bɛ effort minnu kɛ donc an bɛ laɲini min ɲinina tant que an m'o effort kɛ an t'o laɲini sɔrɔ donc gɛlɛya ye wajibi de an kɔni bɛ gɛlɛya sɔrɔ fɛn o fɛn gɛlɛya b'a la an bɛ gɛlɛya sɔrɔ mais an tɛ gɛlɛya in jate parce que an bɛ laɲini dɔ de nɔfɛ tant que an bɛ k'o ɲini an bɛ n'o sɔrɔ an tɛ gɛlɛya jate sinon gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ parce que jamakulu lafaamuyali ma nɔgɔ surtout muso minnu ni Ala ma kalan nɔgɔya minnu ye donc olu ka faamuyali cogo ni minnu kalanna olu ka faamuyali cogo tɛ kelen ye sinon a bɛ muso bɛɛ de concerné duguba kɔnɔ musow bɛ cogo min na togodala musow bɛ ten mais u ka sensibilisation cogo tɛ kelen ye i y'a faamuya parce que jamana tɔw b'u ta minnu bɛ anglais jamanaw la olu b'u ta kɛ anglais la minnu bɛ tubabu jamana la olu b'u ta kɛ tubabukan na donc an minnu bɛ yan an m'an ta kɛ kan na an ka jɛkuluw bɛ kan min faamu donc n'an y'a kɛ ni o kan ye an b'a ye k'a fɔ an bɛ jaabi ɲumanw sɔrɔ u bɛ faamuyali ɲumanw sɔrɔ et puis u bɛ segin ɲumanw kan anw ye k'a yira an na k'a fɔ a ye min kɛ an y'a nafa sɔrɔ donc an kɔni ka sensibilisation togoda la a gɛlɛya o bɛ se ka bɔ o yɔrɔ ninnu de la ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i yɛrɛ da bɔra ka sa a yɔrɔ ma sisan n'o ye k'i bɛ fɛn o fɛn kɛ n'i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ donc i bɛ nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔ n'i bɛ nɔgɔya yɛrɛ fana sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ i bɔra sisan ka gɛlɛyaw fɔ an ye ayiwa a nɔgɔya siraw fana i bɛ se ka mun fɔ an ye o kan bon a nɔgɔya sira ye min ye an yɛrɛ bɛ hakilila jagabɔ minnu kɛ au lieu que an ka mɔgɔw ta dɔɔni dɔɔni donc an bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jɛkuluba ye k'a kɛ ɲɛfɔli koba kelen ye donc o jama la a bɛ se ka kɛ dɔ b'a faamu dɔ t'a faamu an bɛ temps d'u ma u bɛ segin fana ka ɲininkali tengu an na ni min ma min faamu an bɛ segin k'u lafaamuya ka ɲɛ tant que u m'a faamu an t'u to u yɛrɛ ma ten an kɔni b'an ka effort de kɛ jusqu'à ce que an bɛ ka min kɛ a ka faamuya wa an bɛ k'a dabɔ min kama a ka kɛ o ye donc o y'a nɔgɔya ye tant que an bɛ k'a kɛ an bɛ k'a nafa ye donc an bolo a ka nɔgɔn i y'a faamuya donc ni dɔ i ye jamakulu fara ɲɔgɔn kan ni dɔ ma se ka faamuyali kɛ 5 minutes kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'o kɛ 3 minutes kɔnɔna la mɔgɔw ka faamuyali tɛ kelen mais a effort a n'a jija a n'a cɛsiri o y'anw ta de parce que mɔgɔw ka faamuyali tɛ kelen ye donc an kɔni an bɛ nafa min sɔrɔ a la o ye retour de mɔgɔw bɛ segin min k'an ye a ye nin fɔ an ye an tun bɛ nin degun in kɔnɔ an taara nin sira in fɛ i n'a fɔ a y'a fɔ an ye cogo min na an ye nin nafa de sɔrɔ donc o de y'a nafa ye donc o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina wa an t'a bila an b'a la toujours an bɛ segin k'a kɛ a kɛra octobre ye o a ma kɛ octobre ye o an ka sensibilisation a b'a nɔ la ni fɛn ma fara a kan fosi tɛ bɔ a la parce que an ka laɲini ye de musow ka lafiya musow ka kow dɔn u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na i y'a faamuya
donc an bɛ a dabɔ o de kama tant que musow ma lafiya du tɛ lafiya tant que musow ma lafiya laɲini caman bɛ a tɛ sabati donc ni musow lafiyara i b'a ye du bɛ fanga sɔrɔ du bɛ lafiya cɛw yɛrɛ bɛ lafiya musow nɔfɛ donc an kɔni ka cɛsiri o ye an ka lafiya o ye puis an ka nafa ye o ye an b'a ye k'a fɔ résultats ka ɲi toujours. Ok, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Sira Kɔnte, oui, ni lafaamuyali ninnu bɛɛ kɔfɛ muso minnu bɛ formation ninnu su aw bolo yali aw yɛrɛ ka jateminɛ bolola danfara kan olu ni muso wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ma garijɛgɛ sɔrɔ fɔlɔ ka se ka aw ka sensibilisation ninnu kɛ wa? awɔ i bɛ danfara ye yɛrɛ de puisque mɔgɔ c'est comme si mɔgɔ dɔ bɛ a damana a tɛ foyi kalama donc ani mɔgɔ min nana don kulu cɛla kulu min ni ɲɛfɔli bɛ ka kɛ olu tɛ se ka kɛ kelen ye donc toujours an ta in a bɛ yɛlɛn de a tɛ jigin parce que an b'a fɔ minnu ye olu fana mana taa u ka sigidaw la mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minnu ma yɔrɔ lasɔrɔ olu fana bɛ ɲɛfɔli k'olu ye donc ni faamuyali ma kɛ toujours i bɛ taa sɔrɔ an bɛ fɛn bila an n'u cɛ n'o ye weleli siraw ye n'u ma min faamu u b'an wele n'u ye an wele an b'u la faamuya toujours n'u kɔni tɛŋunen don an na jagoya an b'u la faamuya de donc an ka cɛsiri yɛrɛ o de. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ayiwa baara in kɔnɔna la aw bɛ baara in na ani sisan cɛ a bɛ wagati joli bɔ? Bon an b'a la depuis 2015 an ye nin ko ninnu daminɛ. Bon an tɛ bolofara kelen na i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na a bolofaraw ka ca a bɛ dépend an bɛ taa situation min sɔrɔ an ɲɛfɛ bi ta de ye octobre rose ye sinon an ka bolofara ka ca an bɛ sigidaw saniya an bɛ sigidalamɔgɔw dɛmɛ ka sigidaw saniya o y'an ka baara dɔ ye an bɛ yatimɛdenw dɛmɛ u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na olu ye bi yatimɛ de ye mais a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ bila a kɔnɔ sini tuguni donc an ka dɛmɛ bɛ se yatimɛdenw fana ma ni an y'u bilasira k'a yir'u la k'a fɔ aw dɛnnen tɛ kɛrɛfɛ aw ni bɛɛ ye kelen ye donc an b'olu fana sensibiliser ka t'o sansi fɛ ka tila k'a yir'u la k'a fɔ an yɛrɛ se ye dɛmɛ min ye an b'a d'u ma k'u n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na k'u bɔ mɛru na donc an b'o fana kɛ awɔ. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Nin bɛɛ kɔnɔna la nin bɛɛ bɛ laɲini dɔ de nɔfɛ. Ayiwa est-ce que baara in daminɛlen tile kana se bi ma i ko k'a bɛ a daminɛna k'a mɛnna a daminɛ ka se sisan ma yali aw ka laɲini sabatira wa? awɔ a daminɛ ka se sisan ma an bɛ laɲini fɛn fɛn ɲinina an b'a bɛɛ sɔrɔ parce que an bɛ na ni hakilina min ye n'o ye dɛmɛ ye ani hakili falen falen an b'a ye k'a fɔ faamuyali bɛ sɔrɔ a la surtout musolakaw yɛrɛ n'i ye octobre rose ta k'a lajɛ depuis an bɛ sensibilisation kɛ ni mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 ye sisan an bɛ salle de fa musow la donc tellement que fɔlɔ a kun dɔnnen tɛ mais au fur et à mesure que sensibilisation bɛ ka kɛ a bɛ ka lakodɔn ka taa fɛ bon ni fɛn bɛ ka lakodɔn a bɛ ka fanga sɔrɔ a bɛ anw fana courage don anw na ka continuer de donc an ka objectifu atteindre puisque n'i ye jamakulu fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ ni 5 ye an bɛ don min na i ko bi n'a kɛra nin kalo in yɛrɛ ta kɛra muso 80 sera ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o kɔni o laɲini o sabatira donc a ka d'an ye halisa ka continuer n'o rythme de tant que faamuyali ma ban an kɔni tɛ sɛgɛn an bɛ to an ka sensibilisation cadre de kɔnɔ toujours k'u bilasira u kan ka taa sira min fɛ k'u bilasira u bɛ lafiya sira min kɔnɔna la k'u bilasira sira min ye labanta ye u ka bɔ fili kɔnɔ u ka bɔ degun kɔnɔ u ka bɔ ɲani kɔnɔ i y'a faamuya donc an kɔni tɛ décourager an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka sensibilisation na toujours awɔ. Ayiwa an b'i fo hali bi k'i waleɲuman dɔn musow an y'o de fɔ fɛn caman bɛ kɛ
a bɛ kɛ walasa ka se ka anw na lafiya sabula du kuluma o ye muso ye du supasement o ye muso ye muso de bɛ cɛ la kisi muso de bɛ denw na kisi muso de bɛ a ka du kɔnɔ denw na kisi muso de bɛ janto hali buranw na n'a fɔra ko k'u la kisi muso min i n'a fɔ a da sera a ma cogo min ni muso sanuman tɛ i ka dɔn a ka denbaya tɛ se ka kisi banaw ma ka sababuya kɛ ale yɛrɛ ye muso nɔgɔlen ye a ka dumuni olu ma jɛya donc o n'a ɲɔgɔnnaw mais bi ta bɛ fɛn min kan o de ye octobre rose ye octobre rose ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin musolakaw ma walasa k'u dɛmɛ k'u kisi bana kɔlɔlɔ ma u bɛ bilasira cogo di o de ye émission in ale sigikun ye donc an bɔra sisan ka an balimamuso lamɛn a ye fɛn caman fɔ an ye a kan ayiwa madame Sangare i ye faamuyali di an ma fɛn caman na an y'olu faamuya an bɛ fɛ ka min dɔn sisan an ka ni aw y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ yen nin kɔlɔlɔ sera a ma yali aw bɛ mun kɛ aw n'o tigi cɛla la aw y'a dɔn k'a sera a ma aw yɛrɛ de bɛ a tɔpɔtɔ ka na n'a ye wa ou bien aw bɛ dɛmɛ lase a ma cogo di ou bien n'u ja wulila parce que fɛn min don a bɛ mɔgɔ ja wuli aw b'u hakili lasigi cogo di ok o ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ parce que fɛn o fɛn bɛ mɔgɔ degun ni degun nana a bɛ hakili yɛrɛ lawuli donc hakili ni hakili ma sigi foyi tɛ ɲa donc an ka baara fɔlɔ o ye hakili sigili de fɔlɔ i bɛ mun nɔfɛ mun de kori b'i la i ka problème ye mun ye i ka degun ye mun ye donc n'an y'o de dɔn an bɛ se k'a tigi bilasira mɔgɔ min degunnen don a siso kɔnɔ n'o ye farilabana degun ye donc an tɛ se k'o fɛn an b'o bilasira ka taga o sira de kan mɔgɔ min degunnen don a ka sigida la n'o ye saniya ye an b'o fana dɛmɛ o sira de kan ka taga donc an ye an ka projet dɔ in min bɛ ko yatimɛdenw ko fɔ mɔgɔ min degunnen don o fana kadiri kɔnɔna la donc an bɛ se k'o tigi fana dɛmɛ ni dɛmɛ min ye parce que ni den yatimɛden a bɛ dɔ de bolo ni fa ta yan a bɛ kɛ bamuso de bolo donc n'i ye ba dɛmɛ yatimɛ ladonni na i bɛ tila ka o ba kelen dɛmɛ a ka kɛnɛya la donc an bɛ o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka se k'a tigi dɛmɛ bon n'i y'a tigi dɛmɛ i y'a tigi ɲɛji cɛ n'i y'a ɲɛji cɛ i kɛra a ma sababu ɲuman ye wa a tɛ ɲinɛ i kɔ n'ale fana ma kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛ las'i ma i k'o fana hakili lasigi a tɛna dɔ wɛrɛ kɛ donc an kɔni b'o de kɛ. ayiwa wagati ale sɛbɛkɔrɔ surunyana dakurunya kelen na i bɛ se ka mun de fɔ an ye action octobre rose yɛrɛ ale bɛ laɲɛnamaya cogo di. bon octobre rose bɛ laɲɛnamaya ni surtout sensibilisation de thème b'o yɛrɛ de kan donc tant que sensibilisation bɛ ka kɛ octobre rose tɛ tunu tuguni octobre rose bɛ to ɲɛnamaya de la tant que sensibilisation bɛ ka continuer parce que n'i y'a ta anw yɛrɛ ka baara kɛcogo la n'an y'a kɛ octobre ni octobre mana tɛmɛ an bɛ continuer de ka sensibilisation kɛ fo octobre wɛrɛ bon a kɛcogo de tɛ kelen ye parce que a fanba bɛɛ bɛ kɛ octobre kalo de kɔnɔna la donc o de wagati sensibilisation fanga ka bon sinon an bɛ sensibilisation na ka sɔrɔ octobre yɛrɛ tɛ mais octobre ta de fanga ka bon donc n'a laɲɛnamayali ko don tant que sensibilisation ma jɔ octobre bɛ laɲɛnamaya de ka taa fɛ a tɛ kɛ ko ye tuguni ko min bɛ da minnu t'a kalama olu bɛɛ bɛ bɔ a kalama donc dɔ bɛ fara jama kan dɔ bɛ kɛnɛyaw bɛ sabati an ka laɲini fana bɛɛ bɛ sabati. ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn walasa ka wulada in na émission kuncɛ i b'i welewele kan jumɛn bila sensibilisation kan jumɛn di an balimamusow ma n'o ye bilasiralikan ye ka ɲɛsin an balimamuso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. ok o fana ɲininkali diyara n ye ne bɛ weleweleli da min kɛ an balimamuso ye
muso kan ka kɛ muso cɛsirilen de ye. Muso kan ka ɲini k'a dɔn fɛn o fɛn nafa bɛ musoya kɔnɔ, muso kan ka ɲini k'o bɛɛ dɔn. Donc an b'o bɛɛ fɔ an ka sensibilisation kɔnɔ. Musow tɛ min kalama, musow ka bɔ a caman kalama. A bɛ degun dɔgɔya, a bɛ laɲiniw sabati, a bɛ du bɛɛ lafiya. Parce que ni degun bɛ du kɔnɔ, cɛ bɛ degun, muso bɛ degun. Mais ni fɛn dɔ bɛ yen nɔ, ni ɲɛfɔli kɛra n'o faamuyara, du bɛɛ de bɛ lafiya, denbaya bɛ lafiya. Donc an ka sensibilisation na an bɛ min fɔ musow ye, u k'u cɛsiri, u tɛ min dɔn musoya kɔnɔ u k'a ɲini k'a dɔn, u ma min faamu u k'a ɲini k'a faamu. A bɛ na ni, a b'a to fɛn caman bɛ nɔgɔya, bɔda caman bɛ sɔrɔ. Et puis mɔgɔw kana to sigilen ten ka mɔgɔw kɔnɔ, i tɛ fɛn min dɔn i bɛ bɔ k'a ɲini k'a dɔn. N'i y'a ɲini k'a dɔn i b'a sɔrɔ. Donc i fana b'a dɔn cogo min na i fana bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya ten. Donc diɲɛ bɛ taa ten, faamuyali bɛ sɔrɔ ten, ko bɛɛ bɛ nɔgɔya ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn, émission ale kuncɛ kuma sera. Folikan b'i yɛrɛ bolo? Folikan min bɛ n bolo, n welela yan nɔ a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Surtout nin thème in yɛrɛ kan, a diyara n ye. N bɛ i yɛrɛ fo, n b'i fo dan tɛ foli min na. Donc ne kɔni a diyara n ye quoi, kuma tɛ n da. Kuma tɛ n da kɔnɔ. N bɛ segin ka Jeune Chambre Internationale fo, k'u fo dan tɛ foli min na toujours. Donc n bɛ dugawu de kɛ halisa Ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. An bɛ laɲini min na Ala k'a bɛɛ lajɛlen sabati. Ala k'an ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabati. Ala k'an jɛlen to. Ok, merci beaucoup. An b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn, i y'an ka wele jaabi. An b'i fo wa an ye kunnafoni dɔw fana sɔrɔ. A diyara an ye, sabula ka d'a kan an y'o de fɔ, maa kunnafonini a bɛ hakilisigi di mɔgɔ ma. O tuma na an bɛ foli ni tanuni d'i ma dan tɛ foli min na. O kɔfɛ an bɛ an fa fo n'o ye a Seyidi Usumani Sherifu Madani Hayidara ye, ka badabada foli di a n'a ka denbaya ma. Fɛn min ye an ka musokɔrɔba ye Ba Ajaratu, an ka foli bɛ a yɛrɛ fana ye fo yan fo Badalabugu. O tuma ka kanuba n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. O tuma k'a ɲini dali masa fɛ Ala ka sigi wɛrɛ nɔgɔya ni aw bɛɛ lajɛlen ye. Masha Allah, Ala kana a nɔgɔya an ye k'an to gɛlɛya kɔnɔ ni Mahamadu Mustafa hɔrɔma ye sallallahu alaihi wa sallam. A k'an bɛɛ sigi wɛrɛ.